Telephone min tu minane rega telephone tu wala mari ka telephone le adun ga ko mi ko telephone min minane dari wala ye kina ka telephone be mo min bulu aina ko den tu na ka ka ira ko den de tunda ko ka la se fana den do lu tunda ko ka la se ka u be mujo on da ko ira mo telephone ne ka telephone di adun ga fo mo ko la voilà téléphone n'est pas téléphone que et bien akilisikia ni bien akilisikia
Mau kami minatong mun fulama nyina bo nei tambala onto do kala ale nama chele Kamali, boleh kau kunci. Afagun bawro kyan denu ha belebele awole Mana mikro di mana bola mau, mana mana beda anda so. Kabis selama masa mana tu yang bola mana, kanda di bola awalnya, wajib tenggelam kelar, mana pun beda tipu. Pasal masa sih bola abinya bola mana kahwin mana ini ya, sebagai orang mau beli berusaha nen mau ni nama je, apa nama berani joli? Namo. Namo. Negara maflani, butika fui nauta. Namo. Pamana organize kunwari kuna art photo gluira kuga kuna fara kini ini. Namo. Umana kamu mau lebih aku mati caya. Namo. Fanu. Namo. Kalau kamu minumannya dosa kalau dosa. Ni dufa ka tuya fa mun bulan ya kayan gora bulan ne gora ko ya adama kala kun doro ferma wolo ko male ya ngona ta di ko ko wala mo kale wole komne kamro siya mana ba fola ka ba fu to ko Mama ba amendo a chekina ka ka fesa ta chefo Oji mana ta ne umana ko ya zini ki jiro ba ta ne wana chimate fa be yo ya wole ye yu ba na ko ya fa de bakula bakula Sallallahu alaihi wa sallam mo na se no ye fa de bakula Awale Namo
Arba
kene ka yɛrɛ ma jogo t'a la bon an tora dɔrɔn ne ka telefɔni min bila ne t'a telefɔni di bon a ye na telefɔni ye kɛnɛ kan a ye nin telefɔni ye kɛnɛ kan ne t'a telefɔni de don an tora dɔrɔn a binna o k'a fɔ mikoro la fɔlɔ bon a bi yan a ye na telefɔni ye kɛnɛ kan ne de tununa yan i t'a to a nɔ ta a ye na ni telefɔni ayafɛ kelen dila saba naani duuru waa tan fo ka to fanga bon a ye na telefɔni ye a ye na telefɔni ka ye kɛnɛ kan voilà donc n'a bɛ min bolo voilà fo ka to ka fɔ ale mɔgɔ min bolo a ye nana ye kɛnɛ ka fɔra min furu la a ye da She got